raja jamana na ale b'a fɛ ka muso fulana ta ale ka congé san kɔnɔ kalo kelen de don bon e ko ɲininkali bon ko ni ale muso min b'ale bolo farajɛ jamana na n'ale nana ka kalo kelen congé di muso min bɛ a jɛngɛna wa bon min bi ka kɔni ye muso fula ta u ka ja ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn kan min bɛ e ka e bɛ tilenw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ e bɛ si hakɛ min si yan fɛ i b'o de si nin fana fɛ o de wajibiri kan a kɛra sa n'u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mali yɛrɛ pour i ka se ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien n'u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e bɛ yɔrɔ min pour i ka tilen ni ɲɔgɔn cɛ o de wajibilen bɛ i kan bon n'a bɔra o la a tɔ i bɛ musow sigi k'u jɛn de ɲini ni u jɛnna n'a ye i ka denbaya don min bɛ yan fɛ ale jɛnna n'a min bɛ yan fɛ min bɛ yan ale jɛnna n'a ye min bɛ yan fɛ i bɛ wagati min kɛ ne jɛnna n'a ye a baasi t'a la ni fana bɛ yan fɛ n'a fana jɛnna i ka hakɛ min kɛ yan fɛ baasi t'a la mais ni o ma kɛ tilenya de wajibilen bɛ e ka musow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ tilen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min i b'o de kɛ bon ko olu bɛ yɔrɔ min so ko b'ale la fo ale ka so de sɔrɔ ka don a kɔnɔ ko yɔrɔ fana da ko so e tɛ se ka so san ni ko location ka gɛlɛn fo e ka so san mais so in san cogo fana fo banki de ka juru dɔ i la n'i b'a sara i bɛ dɔ fara kan bon ni e ma e so in san o cogo de fana la e tɛ se ka so sɔrɔ o ye darura ye wa dɔɔni kɛ wa ni yɛrɛ lejina dayima ninnu ko nin tɛ darura ye ka yiriba ladaga mɔgɔ ye nin tɛ darura ye darura si tɛ se ka to ko yiriba dunni bɛ ladaga mɔgɔ ye hari mɔgɔw ɲininkara n den man kɛnɛ bana b'a la furakɛli cogo si tɛ n bolo n bɛ se ka taa iriba ta k'a furakɛ wa ko darura si tɛ min bɛ iriba ladaga sira dagalen caman bɛ ni ala y'o daga hadamaden ye halala sira caman de bɛ ni ala y'o daga hadamaden ye min tɛ iriba ye mɔgɔw ka iriba ye k'an bi tɛ k'a to ye sira dagalen minnu fɔra u y'a y'o kɛ darura si tɛ iriba ladaga ye bon ko sunkalo surunyalen filɛ ko kuranna durusibagaw bɛ kalifa misiriw la ko ewa nafila la binta suta laba binta ko a bɛ daga olu yɛrɛ ka présente wa ni ka laɲini ye dɛ ka salli ni mɔgɔw ye dɛ ka mɔgɔw nafa sunkalo la baasi t'a la ne ka laɲini ala ye nɔgɔya k'i ye i ye kuranna durusi nka ewa misiri dɔ kinta n bɛ se ka salli ni mɔgɔw ye cogo min n bɛ baraji sɔrɔ ani ni n bɛ hadamadenw nafa ni ka kuranna kalan ye u bɛ lamɛnni min kɛ ni ŋaniya kama baasi t'a la i k'a ɲini k'a kɛ mɔgɔ kalimami ye mais i kan'a kɛ wari ninnu de kama wari minnu bɛ di misiriw la kado minnu bɛ di sara minnu bɛ di misiriw la i ka laɲini kana kɛ o de ni mɔgɔ min ka laɲini kɛra o ye baraji tɛ e lahara mais ni i ka laɲini ye de n bɛ kalan min kɛ ni mɔgɔw ye ka baraji ɲini ala fɛ ani ka mɔgɔw ka nafa ni ka kuranna kalan in ye ni ka laɲini ye nin de baasi t'a la bon nin kɔfɛ ni ŋaniya kalasilen kɔfɛ ala ye kado min dir'i ma ala ye nɛɛma min ni garijɛgɛ min d'i ma baasi tɛ k'aw minali la bon nin bɛ fɛɛrɛ tɛ se ka an ka fɛɛrɛ dilalen bila ka taa ala ka kiiru man balimaw sanni fɛɛrɛ min filɛ nin ye n'an ba tilenkɔ kɛ n'a ye salafu salihu ma tilenkɔ kɛ n'a ye o de y'a to ciden ka hadisa nana ko atujaru humul fujaru a ko komarasaw filɛ dɛ olu de ye fajiriw ye o hadisa sahalen nana komarasaw filɛ olu de ye fajiriw ye fo ni mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ ka komarasiya la
sanni feere fule umaru tilela abe mugo bila kata sugu de la ayeta ɲininkali kɛ n'a ye nana mugo min na sugu la sigilen b'a ka minɛnw kunna a y'a ɲininka sanni feere kiri la n'a b'a dɔn iriba bɔndaw a k'a ɲininka n'a b'a dɔn a ka sabati a ka minɛnw kan ni min t'o dɔn a y'a gɛn ka bɔ sugu la a kana taa feere haramalen kɛ ka taa iriba kɛ n'a b'an halaki imamuna maliki tilela madina a tun b'a kɛ ka mɔgɔw bila ka taa sugu la a ye taa sugu la ka taa mɔgɔw contrôler min bɛ sanni feere kiiri dɔn a bɛ iribaw kiiri dɔn a k'a to sugu kɔnɔ a k'a ka feere kɛ mɔgɔ tɛ sanni feere kiiri dɔn a tɛ iriba dɔn a y'a bɔ sugu la a kana taa halaki donc ni ye min fɔ ko e ye kɔmarasa de n'e mako sera minɛn dɔ ma i bɛ taa ta i tɔɲɔgɔn bolo i bɛ mako ɲa n'a ye ni ale fana ka minɛn a bɛ taa mako sera min na a bɛ taa ta e bolo a b'a mako ɲa na o kɔfɛ a bɛ minɛn ninnu don ɲɔgɔn na k'u feere ɲɔgɔn na ciden ko la tabi'u ma laysa indaka ni e taara ale ka minɛn ta i mako ɲa na yala kɔmarasa min mako ɲa ni minɛn ye ɲacogo b'a la na k'a feere tɛ wa i bɛ mako ɲa na ni mun ye k'a lajɛ mako ɲa in kɔrɔ ye mun ye n ko i b'a feere kiliyanw de ma la tabi'u ma laysa indaka ciden ko kana fɛn feere mɔgɔ ma min t'i ta ye donc o la an ye bɔ sogo fɛ nin na ni mako sera minɛn min na t'i bolo taa sa i ka wari la i to ɲɔgɔn fɛ a warijɛ d'a ma i k'a sa i ka na ni minɛn i ka bitigi la i ka feere mɔgɔw la i b'a fɔ a ye n bɛ ni minɛn ta i bolo juru la minɛn in tɛ sa de ni e ni minɛn nana kiliya y'a ta kiliya ma ta minɛn kɛra e ta ale ka juru de bɛ la o kɛra minɛn kɛra i ta i b'a feere mais ni o tɛ ka taa taabolo ko e bɛ mako ɲana n'ale fana mako sera ma a bɛna ta ka mako ɲana mako ɲa wɛrɛ tɛw k'a feere kiliyanw ma de haram a tɛ bɛn bon ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka misi faga bagan faga k'a kɛ sarakati a bɛ daga i yɛrɛ ka dɔ don a la wa dɔnnikɛbaw ye cogoya fila fɔ a la n'a y'a sɔrɔ i y'i da falen dɛ ni ala ye nin kɛ ne ye n bɛ misi faga k'a kɛ sarakati n bɛ ba faga k'a kɛ sarakati a tɛ daga i ka foyi dɔn ninnu na parce que nin ye wajibi de y'a wajibi i yɛrɛ ka fantanw de ye e yɛrɛ tɛ foyi dun min na i bɛ misi de faga k'a di fantanw ma i bɛ saga faga k'a di fantanw e yɛrɛ tɛ foyi dun a la n'i y'i da falen dɛ mais n'a y'a sɔrɔ dafalen tɛ e yɛrɛ de ye ɲumanya kɛ i bɛ sarakati bɔ dɔrɔn k'a di fantanw ma a bɛ daga i ka dɔ don a la mais n'i ye min don a la hakɛ ni min don a la o tɛ compter sarakati tuguni fantan ye min dun dɔrɔn de bɛ jate i bolo lahara sarakati mais e yɛrɛ ye min dun ka bɔ a la o tɛ jate sarakati la parce que ko sarakati min filɛ nin ye i filɛ ka sarakati min di fantan ma a bɛ komi sɔnni de n'i ye fɛn fana di mɔgɔ ma n'a ma mina a tɛgɛ a ma kɛ a ta ye fɔlɔ ni e ko karisa ne bɛ nin ba d'i ma n'a ba in ma d'a ma n'a a y'a mina k'a mara ba in ma kɛ a ta ye i sago b'i ka ba la sarakati b'o cogo la n bɛ nin misi sarakati fantanw ma n bɛ nin ba sarakati fantanw ma n'a ma di fantanw na n'u y'a mina i tɛgɛ a ma kɛ u ta ye fɔlɔ e ka misi don e ka saga don a bɛ daga ye cogoya min ka di e ka kɛ a la wala o de y'a to dɔnnikɛbaw ko a dagara i ka dumuni k'a kɔnɔ n'i ye min don a kɔnɔ o tɛ compter sarakati la min dira fantan ma a y'a don o kɛra ta ye o de bɛ jate i bolo sarakati nin tɛ filanan ye wa bon sabanan ni e ko fantan ma i ko ni misi filɛ n y'a di ma sarakati la fantan ye misi minɛ a tɛ daga e ka sagi k'o misi sogo don nin faamura wa a dira fantan ma a y'a minɛ a y'a mara kɛra ta ye e yɛrɛ ka sagi o misi sogo k'i b'o don o tɛ daga ye parce que ciden ko mɔgɔ min n'i bɛ sarakati bɔ k'a di mɔgɔ ma ou bien i bɛ fɛn dɔ ta k'a di mɔgɔ ma e yɛrɛ bɛ sagi fana k'o récupérer ka sagi k'o don a ko mɔgɔ min bɛ sagi ka taa a ka sarakati ma ou bien a ka dili ko a bɛ komi wulu n'a fɔnɔna n'a sagira k'a ka fɔnɔ dun o ye haramu ye i kan dɔnnikɛbaw ko n'i ye min di fɛn min n'i bɛ se ka sagi k'a minɛ o ye de n'i ye min di den ma parce que mɔgɔ den ala ko den ka kibaruya a ko anta wa maaluka li abika a ko e n'i ka nafolo bɛ i fa ta ye sariya la fa bɛ se ka fɛn dɔ di a den ma a bɛ sagi ka minɛ a la baasi t'o la mais ni o tɛ
ni ye fen di mogo ma ni sagira ka mina la ube sagira ka ube sarakati di mogo ma ya mina ka mara e ka sage ko sarakati do abe komi ni wulu fonona na sagira ka ka fono do o te daga ye afamura doni ke ba wu yutila ni kata ni tila no masaba ni da falende do ate daga ka foi do wala fulana na ya soro sarakati ndira fantama aya ta mina ka mara kera tai ate daga e ka sage ka foi do ola tuguni ni te fulaye sabana e kon ninye mbenni misi faga ka sogo sarakati me musi sogo madi ewa misi e fantaw ma folo saga sogo madi fantaw ma folo sogo be e yere de bolo ka folo ni e yere hakke min ta la sane ikadi fantaw ma ha e yere hakke min ta daga re ikad musi de ka saga de do mi ate konte sarakati la sarakati yede min sera fantama ube fantanye min do akono de be konte sarakati e yere min do akono o te jate sarakati ala fe bo ko do ko manhaju ni aqida ani jima'u manhaju yede al tariqa manhaju yede tasirate li kulli jalina minkum shari'atan wa minhaja ala kun nabiyyu mo kibari ala kun nabiyyu na be ni sariya do dima ani tasiraw manhaju yede tasirate ciden ka tasira ube nu ko manhaju salafu salih jamakulu mo nyumam temenen ka tasiraw shebau tabinan ulu ka tasira ukaddu sukuna sirila ukabbato chogola dinala ukatasira manhaju ya tasira de do tariqa o yasira de nuko aqida yede dusukumbe siriminna dusukuna siru o de togo ko aqida minya al-iman antumina jibril ko ciriyama ma al-iman qala al-iman antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairin wa sharri liman ya jonse worote ikan nunu idusukun sirin nununa kan nunu mini dusukun kono ka dusukun sirila o ba fo de mako aqida ininde ka dusukun siri alaka kele bantaw ani tawhid qualité saba ki duskun sirila ani limaniya jonse woro ba fu de mako aqida al ijma'u yede jamakulu sabab benna min nabato chogo ni aqida woni fewna ijma'u yode shebaw tabinan ulu benna min ka ba fu de ma ijma'u dalila be qur'ana aya kono o man yusaghir rasula min bari ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira ijma'u dalila be ne aya de kono imamu nasafai tumama ko ijma'u ye dalila doni ka ba do ye safai nyinen ka ko ijma'u ye dalila awa ko safai ma e ko ijma'u be shika ke dalila dina kono e ka delay juma ye qur'ana kono min ba yira ko ijma'u ye delay a delay min ye aya kono nyini kana na yede sino mbi bugo ki bana imamu na safa isira nya de la de pa ye safo salli kata fo fajiri keneci abe qur'ana kala kata kana saga be aya kala kata kana sagi kata daburu ke kata sike fo nana ni aya ma ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا ايا سورو كرمو كني تيلي سبر دي امامنا صافيما كو كاي جما ود لا بو قران كونو دي تيلي سبا ندا فالي اكو صافيما كيرا تشو دي صافي ايا كلا اكو نيني اكو والله اكو نيني جما ود لاي ala ko man yusaghir rasula ko ni mugo ni ciden soso ni mbari ma tabayyana lahu al-huda kanda bangalen ko fe wa yattabi khayra sabilil mu'minina mu'minu farlam minka kam minke siray e tugro tanako mu'minu farla nyogon ka kam minke siray e tugra o tanako shagal bani ko tafsir kalaw ko ni mu'minu yo jownye shebaw tabinu ni mu'minu ka ala kambe nun jama kulu sabadira nunu farla minka kam minke siray e tugura o tanako nu wallahi ma tawalla ala ko e yere tugura min ko yere bisira min nan ne ala bi to bolode wa nuslihi jahannama min la garambi bila jahannama kono wasati masire kala banyoro jogu yara donc ijma'u koro yeninde ijma'u yede
tey baw taabinaw taabi taabunaw farla ñogon kam min o b'a fɔ de ma ko ijmaw bon ko olu bɛ dɔ dɔn u b'a dɔn ni diina ni bato de comme a ko ale ni jinnaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jinnaw bɛ wari d'a ma olu t'a dɔn a bɛ wari kɛ min ye dɔɔnikɛbagaw ɲininkara nin na ko a tɛ daga silama ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'i wele ka taa musirikiya de ma a b'i kɛ musiriki de ye ou bien sira dɔ ka taa musirikiya ma sira dɔ i bolo ka taa musirikiya ma a tɛ daga mɔgɔ ni jinna ka baara kɛ hari ya Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininka mɔgɔ min n'a ko ale ni jinna dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ale ka jinna min n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jinna in ko ale ye silama de jinna silama de don a n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ banabagatɔw furakɛli a b'a dɛmɛ ka banabagatɔw furakɛ ou bien a b'a dɛmɛ ni mɔgɔ min ka fɛn tununa n'a bɛ yɔrɔ min a bɛ taa ta Bumbaji ko a tɛ daga mɔgɔ ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hari n'a ko a ye silama de a ko jinnaw bɛ nkalon tigɛ a bɛ se ka fɔ a bɛ se ka fɔ i ye ko ale ye silama ye ka sɔrɔ silama tɛ a ko jinnaw filɛ kafiriw b'o la silamaw b'o la tawhiditigiw b'o la musirikiw b'o la sunnamɔgɔw b'o la bidamɔgɔw b'o la komi hadamadenw bɛ cogo min dɔrɔn jinnaw fana b'o cogo kelen na donc a tɛ daga mɔgɔ ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a setanalama o a silamalama o a tɛ daga i n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ko dogolen ko de don e t'ale ye a bɛ se ka fɔ ele ko ale ye silama ka sɔrɔ a ye nkalon tigɛ i ɲɔgɔnna hadamaden yɛrɛ bɛ janfa ka nkalon tigɛ ye o janko jinna Sheikh Salih Fawjani fana ɲininkara nin na a ko a tɛ daga mɔgɔ ni jinna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hari n'a ko ale ye silama de a ko an ka nin bonda nin babu nin da in ka tugu de pewu mɔgɔ kana nin da yɛlɛ yɛrɛ nin da in ka tugu de pewu a ko nin bi i kɛ musiriki de ou bien a bi sama ka taa musirikiya ma donc a tɛ daga min ni jinna bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka tuubi ka bɔ a la dɛ a setanɛlɛma dɔ o ye fulankafoya direct ye a ka tuubi ka bɔ a la setanɛ baarakɛla de don na a ko jinna silama de don a ka tuubi ka bɔ a la ni jinna in ma sama ka taa n'a ma kɛ musiriki ye sira b'a bolo ka taa musirikiya ma a k'a ye k'a to yen a tɛ bɛn silamɛya sariya la o ni mun kɛra ko ni muso na cɛ bɛ tunga la ni cɛ fatura muso ka balo bɛ bɔ cɛ ka nafolo la wa ou bien a ka dépenses bɛ bɔ a la wa dɔɔnikɛbaw bɛ bɛnnen b'a kan majaabi 4 ni cɛ kɔni fatura hari muso bɛ furuja min kɛ furuja wagati u ka nafaga tɛ bɔ cɛ ka nafolo la parce que ni hadamaden kɔni ni bɔra i fatura dɔrɔn i ka nafolo kɛra tiɲɛ ye tiɲɛ tabaga bɛɛ de t'a dɔn a tɛ daga mɔgɔ kelen si ye ko i b'o utiliser ni fatulu kɛra musow bɛ hari hakɛ min kɛ furuja la u ka balo dɔɔnikɛbaga bɛ bɛnnen b'a kan a tɛ daga ka bɔ cɛ ka nafolo la dɔɔnikɛbagaw ko u ka nafagati bugu min musow ninnu ka balima suru wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'd fi kitabillah ala ko balima suru aw de ka kan ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sinjitugu ye ala ka kitabu kɔnɔ donc dɔɔnikɛbagaw ko ni muso cɛ fatura a hara bɛ hakɛ min kɛ furuja la a ka balo a bɛ a ka balima suru de kan muso ka balima suru de bɛ jɔna ye olu de b'a ka balo bɔ a ka balo tɛ bɔ cɛ ka nafolo la foyi tɛ bɔ a la tuguni cɛ fatura dɔrɔn ko banna nafolo bɔra ale ta ɲɛ la a kɛra ciɲɛtabagaw de ta ye hari dɔɔnikɛbaw dɔw y'a yira n'a y'a sɔrɔ tabaga si tɛ musow la ni an y'u ka balo bɔ cɛ ka nafolo la a bɛ sɛbɛn kabila de n'a y'a sɔrɔ nafolo bɛ cɛ bolo a bɛ sɛbɛn kabila ni tiɲɛ tilala u ye hakɛ min dun a bɛ tigɛ ka bɔ nin yɔrɔ la a bɛ tigɛ ka bɔ nin yɔrɔ la bon ou bien n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tabaga bɛ baligu denmisɛn kelen t'u la a bɛ baligu olu de ta ye nafolo
u yɛrɛ jɛna n'a ye tiɲɛ min fɔlen nin ye an de t'a dɔn an jɛna n'a ye an b'a minnu bɛ foroja la u ka nafagati ka bɔ a la olu de t'a dɔn n'u ko a ka kɛ cogo min a bɛ kɛ o cogo de la mais n'a y'a sɔrɔ denmisɛn fitininw bɛ yen u bɛ tiɲɛtabagaw bɛɛ ma jɛ n'a ye foyi tɛ bɔ nafolo la k'a di furujatɔw ma u ka nafagati tɛ bɔ a la hali ni min nafagati bɔra a la tiɲɛtabagaw dɔw ma sɔn u bɛ denmisɛnninw b'a la a ka sɛbɛn tiɲɛ tila wagati ni tiɲɛ tilala a y'a niyɔrɔ sɔrɔ a ye hakɛ min don o bɛ tigɛ ka bɔ a kɔ e ko ko dɔ bɛ nasi bɔ k'a di olu ma ko ka sogo diya nasi tɛ se ka sogo diya inna allahu raja du quwwatil matini garijagɛli masa ye ala de i bɛ garijagɛ ɲini ala de fɛ i bɛ garijagɛ fori ɲini ala de fɛ nasi tɛ se k'o kɛ ni nasi bɛ o kɛ min ye nasi d'i ma e n'i ka fantanya e b'a fɔ i ka sogo ka diya e b'o sara o la mun n'ale yɛrɛ ka sogo tɛ diya siɲɛ kelen kana se a ma a kana se ka wari ma donc nunu ye de kaw sama ka taa fulankafoya ma ni k'a dɔ bidiyaw la donc nasi tɛ se ka mɔgɔw ka sogo diyabaga ye ala de ko alimami falakoya bɛ cogo di bon dɔnnikɛbaw y'a yira ni alimami bɛ misiri kɔnɔ a ka kan mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ bɛɛ b'a ka kan mɛn ou bien micro bɛ misiri la bɛɛ bɛ alimami kan mɛn alimami falakoya tɛ bidiya dɔ n'a y'a kɛ dɔnnikɛbaw dɔ ko yɛrɛ ni jama bɛ alimami kan mɛn ni e kɛra laselibaga ye alimami kɔfɛ micro bɛ ou bien bɛɛ b'a kan mɛn ko i bɛ jate komi tulonkɛla de sali la parce que i bɛ baara la sali la baara min ni silamɛya sara min bila la ciden tile la laselibaga tun tɛ ciden na laselibaga nana ciden tile la ni darura de tuma min ciden banana a ko abubakari ka mɔgɔw la sali abubakari ye sali damina ni mɔgɔw ye bon ciden ka bana kɔnɔna na a ye lafiya sɔrɔ a yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka bɔ kana a bɔra kana a bɔlen kana ciden taara i sigi abubakari bɔra alimamiya la ka alimamiya di ciden ma ciden sigilen don abubakari jɔlen ba ciden kɛnɛ na mais ciden bananen don a sigilen don fana a kallafulen don jama t'a kan mɛn o ni ciden ye kabaru fɔ jama t'a mɛn abubakari b'a kan kɔrɔta ni kabaru ye pour jama tɔ k'a mɛn donc laseli min kɛra ciden kɔfɛ a kɛra ni nin sababu de nana n'a ye darura de nana n'a ye sinon ciden ye fɛn o fɛn k'a ka ɲɛnamaya la a ka kɛnɛya laselibaga t'a la donc laselikɛla tɛ sunna ye ni bɛɛ bɛ alimami kan mɛn misiri kɔnɔ ou bien micro bɛ misiri la laseli tɛ sunna ye bali n'i y'a kɛ k'a sɔrɔ darura tɛ ye bidiya kɛ dɔnnikɛbaw dɔ ko yɛrɛ bɛ tulonkɛ de la sali la bon ni misiri ka bɔ de sa alimami bɛ misiri kɔnɔ min bɛ ɲɛfɛ misiri kɔnɔna ka bɔ micro tɛ misiri la mɔgɔ tɛ alimami ka kan mɛn jama min bɛ misiri kɔnɔ tɛ alimami kan mɛn wala laselikɛla bɛ se ka kɛ a darura nana wala laselikɛla bɛ se ka laseli kɛ o la ou bien micro tun bɛ misiri la dɛ micro kuran tigɛra an bɛ sali kɔnɔ ni dɔ ma kan bɔ ka laseli kɛ jama min bɛ misiri la u tɛ alimami kan mɛn nin fana ye darura ye maana darura dɔrɔn laseli alimami falakoya bɛ kɛ de ni darura nana mais n'a darura mana sunna tɛ bidiya don subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk faraja jamana na ale b'a fɛ ka muso fulana ta ale ka congé san kɔnɔ kalo kelen de don bon e ko ɲininkali bon ko ni ale muso min b'ale bolo farajɛ jamana na n'ale nana ka kalo kelen congé di muso min bɛ yen a jɛngɛna wa bon min b'i ka kɔni ye muso fila ta u ka jan ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn kan min bɛ e kan e bɛ tilenw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ e bɛ si hakɛ min si yan fɛ i b'o de si nin fana fɛ o de wajibiri kan a kɛra sa n'u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mali yɛrɛ pour i ka se ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien n'u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e bɛ yɔrɔ min pour i ka tilen ni ɲɔgɔn cɛ o de wajibilen bɛ i kan bon n'a bɔra o la a tɔ i bɛ musow sigi k'u jɛn de ɲini
ni u jɛna n'a ye i ka denbaya don min bɛ yan fɛ ale jɛna n'a min bɛ yan fɛ min bɛ yan ale jɛna n'a ye min bɛ yan fɛ i bɛ wagati min kɛ ne jɛna n'a ye a baasi t'a la ni fana bɛ yan fɛ n'a fana jɛna n'a ye ka hakɛ min kɛ yan fɛ baasi t'a la mais ni o ma kɛ tilenya de waajibilen bɛ e ka musow ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ tile ni ɲɔgɔn cɛ cogo min i b'o de kɛ bon ko olu bɛ yɔrɔ min so ko b'ale la fo ale ka so de sɔrɔ ka don a kɔnɔ ko yɔrɔ fana da ko so e tɛ se ka so san ni ko location ka gɛlɛn fo e ka so san mais so in san cogo fana fo banki de ka juru dɔ i la n'i b'a sara i bɛ dɔ fara kan bon ni e ma e so in san o cogo de fana la e tɛ se ka so sɔrɔ o ye darura ye wa dɔɔni kɛ wa ni yɛrɛ lejina dayima ninnu ko nin tɛ darura ye ka yiriba ladaga mɔgɔ ye nin tɛ darura ye darura si tɛ se ka to ko yiriba dunni bɛ ladaga mɔgɔ ye hali mɔgɔw ɲininkara n den man kɛnɛ bana b'a la furakɛli cogo si tɛ n bolo n bɛ se ka taa iriba ta k'a furakɛ wa ko darura si tɛ min bɛ iriba ladaga sira dagalen caman bɛ ni ala y'o daga hadamaden ye halala sira caman de bɛ ni ala y'o daga hadamaden ye min tɛ iriba ye mɔgɔw ka iriba ye k'an bi tɛ k'a to ye sira dagalen minnu fɔra u y'a y'o kɛ darura si tɛ iriba ladaga ye bon ko sunkalo surunyalen filɛ ko kuranna durusibagaw bɛ kalifa misiriw la ko ewa nafila la binta suta laba binta ko a bɛ daga olu yɛrɛ ka présenter wa ni ka laɲini ye dɛ ka salli ni mɔgɔw ye dɛ ka mɔgɔw nafa sunkalo la baasi t'a la ne ka laɲini ala ye nɔgɔya k'i ye i ye kuranna durusi nka ewa misiri dɔ kinta n bɛ se ka salli ni mɔgɔw ye cogo min n bɛ baraji sɔrɔ ani ni n bɛ hadamadenw nafa ni n ka kuranna kalan ye u bɛ lamɛnni min kɛ ni ŋaniya kama baasi t'a la i k'a ɲini k'a kɛ mɔgɔw ka limami mais i kan'a kɛ wari ninnu de kama wari minnu bɛ di misiriw la kado minnu bɛ di sara minnu bɛ di misiriw la i ka laɲini kana kɛ o de ni mɔgɔ min ka laɲini kɛra o ye baraji tɛ e lahara mais ni i ka laɲini ye de n bɛ kalan min kɛ ni mɔgɔw ye ka baraji ɲini ala fɛ ani ka mɔgɔw ka nafa ni ka kuranna kalan in ye n'i ka laɲini ye nin de baasi t'a la bon nin kɔfɛ ni ŋaniya kalasilen kɔfɛ ala ye kado min dir'i ma ala ye nɛɛma min ni garijɛgɛ min d'i ma baasi tɛ k'o minali la bon nin bɛ feere tɛ se ka an ka feere dilalen bila ka taa ala ka kiiru man balimaw sanni feere min filɛ nin ye n'an ba tilenko kɛ n'a ye salafu salihu ma tilenko kɛ n'a ye o de y'a to ciden ka hadisa nana ko atujaru humul fujaru a ko komarasaw filɛ dɛ olu de ye fajiriw ye o hadisa sahalen nana komarasaw filɛ olu de ye fajiriw ye fo ni mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ ka komarasiya la sanni feere filɛ umaru tile la a bɛ mɔgɔw bila ka taa sugu de la a ye taa ɲininkali kɛ n'a ye nana mɔgɔ min na sugu la sigilen b'a ka minɛnw kunna a y'a ɲininka sanni feere kiri la n'a b'a dɔn iriba bɔndaw a k'a ɲininka n'a b'a dɔn a ka sabati a ka minɛnw kan ni min t'o dɔn a y'a gɛn ka bɔ sugu la a kana taa feere haramalen kɛ ka taa iriba kɛ n'a b'an halaki imamuna maliki tile la madina a tun b'a kɛ ka mɔgɔw bila ka taa sugu la a ye taa sugu la ka taa mɔgɔw contrôler min bɛ sanni feere kiiri dɔn a bɛ iribaw kiiri dɔn a k'a to sugu kɔnɔ a k'a ka feere kɛ mɔgɔ tɛ sanni feere kiiri dɔn a tɛ iriba dɔn a y'a bɔ sugu la a kana taa halaki donc ni ye min fɔ ko e ye komarasa de n'e mako sera minɛn dɔ ma i bɛ taa ta i tɔɲɔgɔn bolo i bɛ mako ɲa n'a ye ni ale fana ka minɛn a bɛ taa mako sera min a bɛ taa ta e bolo a b'a mako ɲa na o kɔfɛ a bɛ minɛn ninnu don ɲɔgɔn na k'u feere ɲɔgɔn na ciden ko la tabi'u ma laysa indaka
ni e taara ale ka minan ta i mako ɲana yala ko marasa min mako ɲani mina ye ɲacogo b'a la na k'a fɛɛrɛ tɛ wa i b'i mako ɲana ni mun ye k'a lajɛ mako ɲɛ in kɔrɔ mun ye n ko i b'a fɛɛrɛ kiliyanw de ma la tabi'u ma laysa indaka ciden ko kana fɛn fɛɛrɛ mɔgɔ ma min t'i ta ye donc o la an ye bɔ sogo fɛ nin na ni mako sera mina mina t'i bolo taa sa i ka wari la i to ɲɔgɔn fɛ a warijɛ d'a ma i k'a sa i ka na ni mina i ka bitigi la i ka fɛɛrɛ mɔgɔw la i b'a fɔ a ye n bɛ ni minan ta i bolo juru la minan in tɛ sa dɛ ni e ni minan nana kiliya y'a ta kiliya ma ta minan kɛra e ta ale ka juru de bɛ la o kɛra minan kɛra i ta i b'a feere mais ni o tɛ ka taa taabolo ko e bɛ mako ɲana n'ale fana mako sera ma a bɛna ta ka mako ɲana mako ɲa wɛrɛ tɛw k'a feere kiliyaw ma de haram a tɛ bɛn